Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ kan an lajɛ ka bɔ Ondu TV sanfɛ ale ni Mifa Production sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye ko ni aw ka dɔgɔkun kibaruya daminɛnen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Usumani Erik Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na Septembre kalo tile 25 la ka taa bila karidon na Octobre kalo tile fɔlɔ o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma a b'a yira k'a fɔ dolo jate la kawla kalo fɔlɔ tile 2 o dafala ka bɛn bi ma o b'a yira k'a fɔ samiya ale banna ni wagati in kɔnɔna na an donna kawla de kɔnɔna na samiya o y'a kɔ don an na an bɛ kawla kɔnɔ ni wagati in na ka taa bila kawla kalo fɔlɔ tile 8 na o wagati kibaruya o de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya doloba min nɔrɔ barikalen don ale ye balansi mɔgɔw ka dolo ye ni an b'a wele ko sigilolo sigilolo ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bi kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa ninnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ ye a ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumaya walew olu bɛ se ka don aw ka ko la nka aw kana aw yɛrɛ jigila misɛnya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baaraw olu tɛna kɛ fu ye i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de fɛ aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka wulikajɔw la kabi dɔgɔkun daminɛ mɔgɔ minnu sɔnna ka wuli ka cɛsiri ka se ka cɛsiri boloda dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la i bɛna ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw u bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ u ka wulikajɔw la kamasɔrɔ kalo bɛna a yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ jumadon ni o bɛ bɛn le 29 septembre ma ale ni dimanche don ale ni samedi don ni o bɛ bɛn le 30 octobre ma o de bɛ aw ka sɔrɔ ni tile fila de bɛ aw ka sɔrɔ ale ni basigi ko fɔ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw aw bɛna se ka jigiya sira kuraw k'olu sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la jigiya sira minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw k'olu lase aw ma don nataw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu siraw bɛna na sumaya aw bolo kamasɔrɔ aw ka kow bɛɛ lajɛlen bɛna na sumaya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna aw jigi da kosɛbɛ minnu kan wulikajɔ minnu kan wasa minnu kan aw bɛ se ka aw ka kosɛbɛw k'olu fana bila ka don nata wɛrɛw k'olu ma kɔnɔ n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ minnu ta a jaabiw bɛna na se ka na sumaya fo ka don dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw muɲunen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa o muɲu in o de bɛna se ka kɛ sababu ye fana ka se ka kunkɔrɔtaw ale ni yɛlɛma kuraw k'olu don aw ka ko la ka se ka fanga kura don aw ka ko la ka bɛn ni don wɛrɛ nataw kɔnɔnaw ye o b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma hali jigiya siraw fɛ jigiya siraw olu siraw fana olu bɛna sumaya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw jigi da don nataw kan sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ani wulikajɔ minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka wasa sɔrɔ a la aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni don nataw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma laɲini siraw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nka aw ka sigidakɔrɔmɔgɔw olu bɛna na aw bonya kosɛbɛ ale ni aw yɛrɛ ka mara kɔnɔmɔgɔw olu ka bonya bi aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔ kan sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ wulikajɔw siraw dibi bɛ aw ka siraw kan aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye fana k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw aw bɛ se k'olu bila ka don wɛrɛ nataw kɔnɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ
juin kalo tile 22 la kana bila juillet kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔdenw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw fana ka wulikajɔw olu siraw datugulen don ka ɲɛsin aw ma dibi bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan minnu bɛna na ta aw ye mɔgɔw fɛ layidukan ninnu olu fana tɛna na bɔ a sira ma i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun wuli aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw fana k'a ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka don wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna baara ɲuman fɛn fɛn kɛ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la mɔgɔw bɛna sɔrɔ min bɛna aw ka baara bɛɛ lagosi ka kɛ baara lankolonw ye o b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusuw la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu fana kun dalen don aw kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusubɔ ko caman k'olu ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ aw ka problèmew o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ aw yɛrɛ nɔ ye degun minnu bɛna na aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o ye aw yɛrɛ ka degun ɲininiw ye kamasɔrɔ aw bɛna waleya minnu ta waleya ninnu ni sababaw tɛna bɛn o ye kelen ye wa aw bɛna waleya minnu fana ta olu waleya ninnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka aw curu o b'a yira k'a fɔ aw ka ku ni aw yɛrɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw bɛna miiri cogoya min na ani aw bɛna kow ta cogoya min na o de bɛna kɛ sababu ye ni aw yɛrɛ bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna k'a sababu kɛ musaka bɔw minnu ni aw bɛna kɛ musaka ninnu aw ka musakaw bɛna yɛrɛkɛ nka i bɛna ye aw yɛrɛ bɛna ye a tɛna don ko ɲɛnama foyi la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ bɔta minnu ni aw bɛna olu kɛ aw ka se ka jateminɛba kɛ olu la n'o tɛ aw bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa jigiya siraw olu yɛrɛ fana barikalen don nka aw ka degun o fanba o ye aw yɛrɛ ka waleyaw kɛ cogoya ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka miiriyaw cogoyaw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka na wasaba sɔrɔ k'a sababu kɛ aw bɛ miiri cogoya min na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna hakilina minnu ta ka se ka aw ka wulikajɔw daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o hakilina ninnu nafa ka bon kosɛbɛ olu bɛ se ka nafaw k'olu lase aw ma dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ i bɛna ye mercure ale min bɛ hakili kofɔ ale bɛ aw ka so kɔnɔ a ɲɛ ɲuman kan nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o bɛ aw dɛmɛ miiriyaw kɛcogoya la o bɛ aw dɛmɛ kow ɲɛnabɔli la wa o bɛna aw dɛmɛ kuma fana na a b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu fana barikalen don aw k'aw jigi da aw yɛrɛ dalakanw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛ se ka nafabaw k'olu lase aw ma ka tɛmɛ aw ka farikolo la aw bɛ aw sogo donni ka ko minnu kɛ aw dalakanw olu bɛ se ka nafa don ka ɲɛsin aw ma ka tɛmɛ o wulikajɔw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw fɛlen don bɛɛ fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka i bɛna ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔw bɛna se ka na bila aw la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusubɔ kow k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu fana barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka i bɛna ye k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana ka se ka basigi kamasɔrɔ marisi o min bɛ aw ka dolo fadenya o bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen de kɛ aw ka so kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka basigi k'olu kɛ aw tagama bere ye n'o tɛ teliya kojugu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kasaraw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw mana kasara min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ yɛrɛ bila aw ka adamadenya la basigi ale ni aw ka se ka segin ka miiri ka ɲɛ aw ka waleyaw la o de bɛna aw dɛmɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana juru ta mɔgɔw fɛ wa aw kana mɔgɔw ka fɛnw sunga n'o tɛ bolofɛn yɛrɛkɛw olu fana kun dalen don aw kan olu fana bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɔrɔ janfɛ kibaru
olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw. Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakilina ko ka ca kosɛbɛ, aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna sira kelen min minɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka a ma tiɲɛ. I bɛna ye k'a fɔ aw ka ko ɲɛnamaw, aw ka wulikajɔ nafamaw, aw k'olu bila ka don wɛrɛ nataw kɔnɔ, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna ko caman de kɛ, aw bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔta sɔrɔ ko minnu na, nka i bɛna ye o ko ninnu si ni sababa tɛna bɛn ka ɲɛsin aw ma. A bɛna a yira k'a fɔ ni aw bɛ se aw ka ko ɲuman nafamaw aw k'olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Fariganw misɛnninw olu fana kun dalen don aw kan. Farigan minnu bɛ kɛ sababu ye u tɛna se ka aw ka ko tiɲɛ, nka u bɛna se ka sumayaw k'olu don aw ka ko la, nka u tɛna se ka farigan ninnu tɛna se ka aw lada ka se ka don aw n'a ka ko ɲɛnamaw ni ɲɔgɔn cɛ, nka a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya walew k'olu don aw ka wulikajɔ siraw fɛ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw. Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw caman bɛ aw fana kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka i bɛna ye k'a fɔ aw bɛna aw jigida mɔgɔ minnu kan olu de bɛna kɛ sababu ye ka janfa yɛrɛ lase aw ma. A b'a yira k'a fɔ danaya min n'a b'a ɲinina aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, gɛlɛya bɛ se ka don o danaya ninnu sira kan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw mɔgɔ minnu bɛ wulikajɔw kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na, aw ka se k'a ka wulikajɔ kɛ ni aw yɛrɛ fanga ye ani aw yɛrɛ hakilinaw ye, kamasɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw ni aw y'o ta ka baara kɛ ni aw ka fara aw ka hakilinaw kan ka baara kɛ ni a ye, o bɛ se ka aw bila fili la. Wa mɔgɔ caman fana ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na minnu bɛ se ka kɛ sababu ye u ka hakilinaw bɛ se ka degun k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka ni aw ye baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye ani aw ka wulikajɔw n'a ka jijaw ye, a ka ca la dɔgɔkun laban yɔrɔ la aw bɛ se ka na kunkɔrɔta caman sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don, jigiya siraw aw bɛna aw jigida jigiya sira minnu kan, jigiya sira ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw bila fili kɔnɔna na. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw. Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, wulikajɔw olu siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Tagabenw olu ka ca aw ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛna dɔgɔkun ta ni dusu min ye, dɔgɔkun bɛ taa ni se laban yɔrɔ ma wagati o wagati, i bɛna ye k'a fɔ aw y'o sira in k'o bila. A b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun ta ni teliya min ye ani wulikajɔ ni cɛsiri min ye, aw kan ka o de continuer ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, hali ni sumaya walew nana ka na don aw ka ko la. Nka a ka ca la dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka tigɛ da o sɔrɔw kan. A ye wulikajɔ minnu kɛ aw bɛ se ka tigɛ da o wulikajɔ sɔrɔw kan ale ni o nafaw kan ka bɛn dɔgɔkun wɛrɛ nataw ma. O b'a yira k'a fɔ aw man ka saliya fiyewu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Hali ni a sɔrɔla dɔgɔkun nafa a tɛna sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na a bɛ se ka na nafa minnu sɔrɔ o la, nka a ka kan aw ka dɔgɔkun daminɛ ni dusu ye ale ni wulikajɔ ye fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera. N'o tɛ garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma, nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigisodenw. Verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma, nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw dɔrɔn de fɛ olu ɲɛsinnen don aw ma. Kibaruya dumanw kibaruya nafamaw olu ɲɛsinnen don aw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati dɔrɔn de fɛ. O bɛna yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira k'a fɔ kalo ale bɛ aw ka so kɔnɔ le 25 septembre, kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ. Kalo bɛ tila ka na a yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ tuguni ka na bɛn mardi don ma ni o bɛ bɛn le 26 septembre ma. O b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw daminɛ ni dɔgɔkun daminɛ taala ka aw to, i bɛna ye aw ka laɲiniw olu sabatili bɛ se ka gɛlɛya. Nka i bɛna ye k'a fɔ aw juguyalen don fana, jugulamɔgɔw olu caman ɲɛsinnen don aw ma, nka k'a ta ni Ala yɛrɛ ka ko ye aw bɛna se ka aw yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o juguya ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Sarakakaw ale ni Ala deliw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ka karamɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw bɛna Ala deli minnu kɛ ani aw bɛna saraka minnu bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka wasa, fanga bɛ don olu la ka ɲɛsin aw ma. Aw bɛ se ka wasa ani jaabi ɲuman sɔrɔ olu la.
ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na birisa ɲagaminw olu bɛ aw ka ko la nka a sababu fanba bɛ bɔ aw yɛrɛ la n'o tɛ dɔgɔkun bɛna daminɛ ni nɔgɔya ye ale ni basigi ye aw bolo nka aw yɛrɛ ka kɛcogoyaw a n'aw ka miiriya cogoyaw o bɛ se ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo i bɛna ye k'a fɔ mercredi don o min bɛ bɛn septembre kalo tile 27 ma kalo bɛ aw ka so kɔnɔ ka taa se jeudi don fana ma o min bɛ bɛn septembre kalo tile 28 ma kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da jigiya nafamaw ale ni weleli kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ bɛna dɔgɔkun ta ni hakilina minnu ye olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen ɲagami aw bolo i bɛna ye jigiya siraw olu yɛrɛ fana barikalen don dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw de fɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ mifa production sanfɛ ale ni Ondu TV sanfɛ foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ko nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna tɛnɛndon ni o bɛ bɛn septembre kalo tile 25 ma ka taa bila karidon na n'o bɛ bɛn octobre kalo tile fɔlɔ ma a b'a yira k'a fɔ tile yɛlɛmana an bɛ kawula kalo fɔlɔ de kɔnɔna na sisan nɔ samiya y'a kɔ don an na an bɛ kawula kalo fɔlɔ de kɔnɔna na nin wagati in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na girinkajɔw olu bɛna na caya kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ janfaw olu bɛna na se ka na caya kosɛbɛ ka ɲɛsin adamadenw yɛrɛ ma nka janfa ninnu i bɛna ye k'a fɔ sababu bɛ se ka na janfa ninnu k'a bɛɛ lajɛlen lasa o ye Ala yɛrɛ ka ko ye o b'a yira k'a fɔ janfaw ale ni wulikajɔw olu bɛ se ka ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ kosɛbɛ ale ni pièges bɛ se ka ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ nka i bɛ activité o activité la i bɛ se ka hakili to i yɛrɛ la i kana na kɛ sababu ye ka taa i yɛrɛ i kana na kɛ sababu ye ka se ka i ka ko tiɲɛ i yɛrɛ bolo i ka jateminɛw k'olu boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka i kisi adamadenw ka janfaw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ne bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan ni aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka aw ka kibaruyaw k'olu dɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na walima dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na walima aw ka adamadenya yɛrɛ kan aw bɛ se ka an wele walima n'a sɔrɔla i bɛ fɛ k'i ka kalo kelen dɔrɔn kibaruya dɔn o kalo kelen kɔnɔna na kalo bɛ ta don fɛn fɛn b'a kɔnɔna na ka se ka o don bɛɛ lajɛlen ta don min ka di i la don min man di i la ka se ka o kibaruyaw k'olu fana fɔ i ye n'i b'a fɛ ka olu kibaruyaw fana dɔn kalo kelen kibaruya fana dɔn i bɛ se k'an wele an b'i ka kalo kelen jate bɔ k'a d'i ma i kan ka taa sira minnu fɛ ale ni i kan ka don ɲuman minnu choisi o kalo kɔnɔna na nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya kan an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa Ala ka jamana in kɛ maliyɛndenw sago ye Ala ka jamana basigi